Ameriki jamana ɲɛmɔgɔ Joe Biden ko fanfila tɛgɛdi ɲɔgɔnma tɛnɛndon ani Chine jamana ɲɛmɔgɔ Xi Jinping yanni u ka ɲɔgɔn ye Bali tarata don setigi jamana olu ka lajɛrɛ la. Ko Xi ko a labɛnnen don ka kuma falen ɲɛnama kɛ ni Biden ye. Indonésie duniya jamana ɲɛmɔgɔ ni Espagne jamana fanga ɲɛmɔgɔ b'a la Pedro Sanchez ani Italie fanga ɲɛmɔgɔ Giorgia Meloni olu bɛ Bali setigi jamana 20 u ka lajɛrɛ la. Ukraine jamana ɲɛmɔgɔ Volodymyr Zelensky taara bɔ Kherson woroduguyanfan na ka a ka nisɔndiya jira nin yɔrɔ in ni a segira ka n'u ka mara kɔnɔ. Turki Ankara ye Kurdish olu ka kɛlɛkɛdenw jalaki u kɛlen ka taa kodɔn bila mun ye mɔgɔ 6 faga ani ka mɔgɔ caman de jugi k'u ye mɔgɔ 22 minɛ. Angleterre ni Faransi ye bolonɔbila kɛ n'u nafolo yaasa ka se ka tunga duguma latagali k'o kɛlɛ. Ni bɛnkan in dabɔra mun bɛna Angleterre gendarmew ani Faransi finitigilakaw ma ka se k'u ka baara kɛ ka ɲɛ.